bisimilayi ومن naam mɔgɔ min يقنت n'o ye ala batu منكن kabini aw la لله walima waman ومن muso min يقنت n'o ye batulu kɛ منكن lillahi ala ye منكن kabini aw la ورسوله walima i bɛ yakunuti min kunna i bɛ tali to yen waman muso min yakunuti n'o ye batulu kɛ min kunna kabini aw la لله ala ye ورسوله a n'a ka kira ye وتعمل صالحا ka ɲuman baara نؤتها أجرها an b'o sɔn a jira ha ka sara la مرتين sɔnniko fila la وأعتدنا رزقا an ye garisɛgɛ labɛn لا o tigilamɔgɔ ye karima n'o ka ɲi يا نساء النبي bari ka sababu kɛ mun ye a ye lafuzu min sugandi o ye yaqinuti de ye alikunutu o ye ka ala gundoɲɔgɔnya bari ka sababu kɛ muso filɛ nin ye muso sutura de ka ɲi ale ma yɔrɔ caman bɛ yen nɔ ala bɛ cɛw fo nka a tɛ musow fo cɛw mana fɔ yɔrɔ yɔrɔ batu kɔɲɛw la a caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ musow sen b'a la hali ni a y'a sɔrɔ musow tɔgɔ mana ala sara hatan sutura in kama a ye kunutu fɔ nin yɔrɔ la wa muso min mana ala batu ka ɲuman kɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko u ka baraji bɛ dubule baraji bɛ dubule a tigilama ye a ye batu min kɛ o baraji ani ala ye siran ye ani a ye ala kɛra ka xidimali min kɛ sallallahu alaihi wasallam so kɔnɔna xidimali la o baraji nam يا نساء النبي ya nabi ɲuman musow لستن aw tɛ كأحد komi n'a fɔ maa gansa ten nɔ من النساء mini musow la إن اتقيتن n'aw siranna ala ɲɛ فلا تخدعن aw ni mɔgɔ gansaw tɛ kelen ye dɛ n'a siranna ala ɲɛ kɔni a de ka fisa ni bɛɛ lajɛlen ye nam فلا تخدعن a kana majigi بالقول ni kuma ye cɛw ye ويطمع الذي maa nanata في قلبه مرض ni nafiya bana b'o dusukun na وقلن قولا a ye kuma de fo maarufa n'o ye kuma ɲuman ye a وقرن y'a jira o la yan nɔ ko u kana majigi ni kuma ye majigi ni kuma ye o de ye kuma i kumatɔ la i ka to k'i ɲɛ jɔ cɛ la filɛli cogo la muso yɛrɛ b'a dɔn u yɛrɛw fɛ yen nɔ ani maa minnu jogo man ɲi olu bɛ filɛli cogo dɔn u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yen nɔ k'u kana sɔn o filɛli suguyaw ma ani ka to ka gɛrɛgɛrɛ ɲɔgɔn na cogoya dɔ la k'u kana sɔn o fana ma wala takhidana in kɔrɔ de ye o ye wala takhidana yɛrɛ ka laɲini tɛ k'a fɔ ko ka kuma bilgolizati ka kuma fɔ ni fanga ye ka kuma fɔ komi cɛ bɛ kuma cogo min ni fanga ye ka a ba mankan ci mɔgɔ la ka ladamu bɔ i yɛrɛ la a kan t'o ma de a kan bɛ de kana kuma lahalaya la lahalaya min bɛ a jira k'a fɔ ko dɔ b'i kɔnɔ wala k'a fɔ ko hakilila wɛrɛ b'i la lahalaya min b'o jira kana kuma n'o ye i bɛ kuma ni ladamu ye i bɛ kuma ni bonya ye sa mais kana to cɛ ka tamana i la kuma kɔrɔ o de ye o de kosɔn pour i kana a faamu k'a fɔ ko kuma in laɲini ye ka kuma jugu fɔ walima ka yaada kuma la a ko wa qulna qawlan ma'rufa a ko u ka kuma ɲuman fɔ yɔrɔ min n'a ko a kuma na yɔrɔ min n'a ko a kana majigin ni kuma ye yɔrɔ kelen na a ko a ye kuma ɲuman fɔ o kuma ɲuman ye ka kuma ni ladamu ye ka kuma ni bonya ye ka kuma i ka danbe kɔnɔna na kuma ɲuman ye o de ye nam وقرن a ye sabati ibuyutikunna a ka so kɔnɔnaw la ولا تبرجن a ye sabati a ka so kɔnɔnaw la nin kuma in bɛ ka ɲɛsin jɔnni ma alakira muso sallallahu alaihi wasallam nka muso silamɛmuso bɛɛ lajɛlen bɛ dɔn a kɔnɔna na a ɲininen bɛ muso fɛ a ka sabati a ka du kɔnɔna na a ka sabati a ka so kɔnɔ o de ɲininen bɛ muso fɛ o de ye muso ka danbe ye muso ye yɔrɔ o y'a ka du kɔnɔna de ye muso ye yɔrɔ o y'a ka so kɔnɔna de ye muso ye yɔrɔ o ye a ka du kɛnɛ de ye
a ka guwakɔrɔla de ye muso ka kɛ tigi ka jan ye bolon kɔnɔ ko foyi tɛ fo e kɔ o tɛ muso ka danbe dɛ ko o ko bɛ dugu kɔnɔ o tɛ fo e kɔ o tɛ muso ka danbe ye min y'i ka bɔko ye ni cɛ jɛnna n'a ye i bɛ bɔ ka taa o la n'i tilala i bɛ segin ka na sabati i ka yɔrɔ la o de ɲininen bɛ muso fɛ waati bɛɛ lajɛlen na a ka sabati o y'a mɛn i ka bɔ yɛrɛ a ka sɔrɔ o b'a sɔrɔ baara de t'i la o muso caman bɛ yen nɔ n'u tɛ sigi i b'a sɔrɔ baara jɔlen t'u bolo du kɔnɔna na buramuso bɛ baaraw kɛ walima kuma lasurunya na i tɛ tobili kɛ i tɛ foyi dɔw la e sigili bɛ gɛlɛya n'o tɛ baara bɛ kɛ ca mɔgɔ minnu bolo muso dɔw bɛ yen nɔ hali n'a y'a sɔrɔ u tɛ tobili kɛ i b'a sɔrɔ bɔla baaraw b'u bolo u b'u ka halala ɲini n'o ye u b'u yɛrɛ sutura n'o ye ni kungo na n'u la u tɛ kamana kuwa muso bɛ ka sokɔnɔna xɛrɛmali caman kɛ i bɛ métier kalan métier minnu bɛ se ka kɛ sokɔnɔna na i b'olu ɲɛɲini ka sabati k'olu kɛ du kɔnɔ o de ka ɲi muso ma ka tɛmɛ yaala kan ni ka bɔ waati bɛɛ lajɛlen na o man ɲi muso ma naam a kana bɔ sow kɔnɔ jahiligankew ka bɔ cogo la n'o ye jahiliganka fɔlɔw ye o bɔli kun ye bɔ cogo jumɛn ye o ye de ka buruju ye étage de ye al-buruju al-qasr tabarraja ay kharaja min al-buruj ka bɔ so kɔnɔ a fɔ o de ma ko tabarraja wagati bɛɛ bɛ kɛnɛ ma ko a kana sɔn o ma komi n'a fɔ minnu tɛ silamɛ ye olu b'o kɛ cogo min a kana sɔn wala a kana kɛ komi n'a fɔ fɔlɔ jɔnmuso tun bɛ bɔ cogo min a kana sɔn o ɲɔgɔnna ma n'o tɛ hali fɔlɔ hɔrɔnmuso i k'a dɔn k'a fɔ fu kun sirilen bɛ olu ka bɔli la o de kosɔn tuma min ni a fɔra kuranɛ kɔnɔ a k'a fɔ limana jɔnmuso ma ko u kana jɛnɛya kɛ a dɔn na ayiwa Abu Sufyana denmuso Umu Abɛɛ de don a ko yala kuma na ko yala hɔrɔnmuso bɛ jɛnɛya kɛ wa bari olu bolo hɔrɔnmuso tun tɛ sɔn jɛnɛya ma olu ka kafiriya bɛɛ jɛnɛya tun t'u ka baara dɔ ye jɔnmuso de tun bɛ jɛnɛya kɛ naam a ye seli jɔ jahiliya lula a ye waati jumɛn ye o waati ma dantigɛ وأقمنا الصلاة أي سلجو وآتينا الزكاة أكا جكدي وأطعنا الله أي على بطو ورسوله أنا كرا إنما يريد الله على بافكو على بطو وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول تمدل على بفو تمدل بطاعة كلين أي على بطو أنا كرا بارو كروي مي على أنا كرا olu tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ala mana min fɔ kira b'o de lase ala mana min b'a kurunba fɔ kira bɛ o de ta ye o kosɔn ala batuli ani kira batuli o ɲininen bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ innama yuridullah innama ala b'a laɲini de ka nɔgɔ latagama ka bɔ anw ma ya ala gɛlɛ ka somɔgɔw ala b'a fɛ de ka aw senuya tatahiran senuyali la ala gɛlɛ ka somɔgɔw ko ala b'a fɛ de innama yuridullah ala b'a fɛ de ka nɔgɔ latagama ka bɔ aw ala kira somɔgɔw ma sallallahu alaihi wasallam ala b'a fɛ de ka aw senuya senuyali la nɔgɔ bɛ tagama ka bɔ u ma cogo jumɛn de la o b'a yɛrɛ k'a fɔ ala kelen bɛ ka ala kɛra somɔgɔw kɛrɛnkɛrɛn ni sɔnni dɔ ye nin yɔrɔ la yan nɔ ani ni fasagutɛ ko dɔ ye nin yɔrɔ la yan nɔ ni o ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ t'o bolo naam sabi lajɛ yan innama yuridu llahu liyuzhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira sama kuma fala
ala kɛra ka somɔgɔ sallallahu alaihi wasallam naam Qur'an aya caman de bɛ yen nɔ min bɛ aya minnu n'u bɛ ala kɛra somɔgɔw ka fisantiya jira an na o ka ca Qur'an kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ yɔrɔ minnu na nin ye a dɔ ye k'a jira an na k'a fɔ ala kɛra sallallahu alaihi wasallam a ka somɔgɔw ala kɛlen bɛ ka o bonya ni bonya kɛrɛnkɛrɛnnen ye o ye jumɛn ye a ye yɔrɔ min ni ala ko zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadl azim i b'a faamu k'a fɔ Allah tabaraka wa ta'ala a bɛ mɔgɔ dɔ sugandi ka mɔgɔ dɔ fisaya o tɛ baara ye o tɛ dɔ wɛrɛ ye ko ni ala ka fisantiya de ye dɔrɔn a b'a di mɔgɔ ma n'a ye o kanu n'a ye suratul ahzab yanno innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlil bayt wa yutahhirakum tatheera ni aya fima yara jumhurul ulama annaha mambo fadail ahlil bayt donigelaw b'a ye cogo min ni aya de ala kɛra ka somɔgɔw ka fisantiya falen yɔrɔ ye bari ka sababu kɛ ni aya ye tali kɛ ala kɛra ka somɔgɔw ka fisantiya ko kan ani k'a jira ko Allah tabaraka wa ta'ala yɛrɛ kɛlen bɛ k'u kɛrɛnkɛrɛn komi n'a fɔ karamɔgɔw kumana a yɔrɔ kan kosɛbɛ cogo min Muhiddin ibn Arabi ale kumana ka futuhatu la a ko tuma min ni ala kɛra kɛra sallallahu alaihi wasallam abdan mahadan jɔn min ye khalasilen bɛ ala ye ala y'a sanuya a n'a ka somɔgɔw sanuyali la a ye nɔgɔ la tagama ka b'o ma foyi tɛ kafugatɔw ma fɔ fɛn sɔrɔma ala kɛra ka somɔgɔ sanuma ninnu olu de sanuyalen don hakada ala kɛra ka somɔgɔw komi n'a fɔ a b'a kalama cogo min a labɔlenw bɛ yen nɔ a kɛrɛnkɛrɛnnenw fana bɛ yen nɔ aya min na ɲɛfɛ suratu shura kɔnɔ qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba o aya in fana o bɛ segin ka dɔrɔn ala kɛra ka somɔgɔw dɛmɛ sallallahu alayhi wa sallam a nana manaqiba kɔnɔna na ani Tabarani fil kabir ibn Abi Hatim fi tafsir wal hakim ani Shafi'i wal Wahidi fil wasit ibn Abbas tuma min ni aya jigina ko ya ala kira jon de ka sin mɔgɔ ye minnu wa kanu wajibera an kan mɔgɔ minnu kanu wajibera an kan jon ni jon do ay ni riwaya la ko Aliyu wa Fatima to ibnahu anana o cogoya la koro n y'a fɔ a ye cogo min labɔlen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen nɔ o b'a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen nɔ ni olu ye o dɔ ye ni mɔgɔ mɔgɔ bɔra alakira la sallallahu alaihi wasallam hadise caman de bɛ yan nɔ minnu b'a jira k'a fɔ ko alakira ka somɔgɔw ni bonya ka kan sunnatigiw bɛɛ lajɛlen bɛnna alakira ka somɔgɔw ka bonya sabatili kan al sunnati fadailu ahli baiti nubuwati fi kutubi sunnati nabi miyaso dungo ka fisantiya sunna kitabu kɔnɔ a ka ca kosɛbɛ an bɛ a fɔlɔ ni min ye fa inna ahla sunnati wal jamaa ya'rifuna haqqa ahli baiti nubuwati radiyallahu anhum ahlu sunnati wal jamaa u bɛɛ lajɛlen bɛ ala kira ka somɔgɔw ka fisantiya dɔn wala yunkiruna fadlahum wa sharafahum ute u ka fisantiya kɔn ani u ka kɔrɔtali u b'u surunya ka taa ala ma wa yataqarrabuna ila allahi bi mahabbatihim mɔgɔ mɔgɔ n'i ko ye ahlu sunna ye wal jamaa ye a b'i ladimi i ka ala kɛra ka somɔgɔw kanu ka surunyali ɲini ka taa ala ma ni u ka kanu ye ka surunya ɲini ka taa ala ma ni u ka kanu ye dɔ bɛ ɲininkali kɛ ko yɔrɔ jumɛn in de bɛ diina yɔrɔ jumɛn in bɛ dalu jumɛn de bɛ min b'a jira k'a fɔ ko an ka mɔgɔbaw walima an ka sirifiw walima an ka ɲɛmɔgɔw an k'u kanu ka tugu kɔ ko yɛlɛ o dalu bɛ min kuranɛ kɔnɔna na wala hadise kɔnɔna na an b'a fɔ ko a dalu filɛ nin ye nin yɔrɔ la kuranɛ kɔnɔna na ani hadise kɔnɔna na
bari diɲɛ dɔnnikɛla bɛɛ lajɛlen bɛnna kan min ahlu sunnati wal jamaa k'a fɔ ko taqarrubu ila Allah bi mahabbati ahli bayti ko o ɲininen bɛ silama bɛɛ lajɛlen fɛ fɔɲɔ ti o la yɛrɛ e bɛ dalil wɛrɛ jumɛn de ɲini o kɔfɛ ala ko innama yuridu Allah liyuzhiba ankum rijsa ahli albayti wa yutahhirakum tathiran Allah subhanahu wa ta'ala ko rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahli albayti innahu hamidun majid o fana na suratu hud kɔnɔna rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahli albayti innahu hamidun majid suratu hud aya 77 وقد روى أئمة السنة في كتب الحديث أحاديث كثيرة في فضائل أهل البيت بالأسانيد المتصلة برواية الثقات الأثبات ko ika dɔn ko sunna ɲɛmɔgɔw olu ye lakalili kɛ hadisi kitabu la hadisi caman ba ala kɛra ka somɔgɔw ka fasantiya ko la ni sanadu ye minnu tugutugulen don ni danayamɔgɔw ka riwayaw ye maya gumana ni kitabu baju lajɛ min al sunnati wal jamaa i b'a sɔrɔ u ka kitabu falen bɛ ni ala kɛra ka somɔgɔw kanu ye وهذه عشرة أحاديث صحيحة في فضائل أهل البيت انتقيتها من كتب الحديث المشهورة ما تخرجها باختصار أم بحديث التنفو وحديث التنفو بلا جلنبي أهل السنة كتاب سهل ونقولنا مانا شيئا من سهانغا دوماري أي أهل السنة سلامو كفروا مغو يري من سها ni bengera o kan an bɛ hadisi 10 fo o la ka bɔ ala kɛra ka somɔgɔw ka fɔsɔntɛya ma a fɔlɔfɔlɔ minɛna Jabir ibn Abdullahi la ala ma jɛnɛ ka bɔ o ma a ko ne ala kɛra ye sallallahu alaihi wasallam a ka hiju la arafa dɔn k'a sɔrɔ ala kɛra b'a ka ɲɔgɔmɛ kan n'a bɛ fɔ o ma ko al-qaswa ala kɛra a bɛ ka kutuba kalan ne y'a mɛn ala kɛra b'a fɔ ko ya ayuhan nas inni taraktu fikum ma إن أخذتم به لن تضلوا كتاب الله وعترتي أهل بيتي رواه الترمذي في سننه في باب مناقب أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم وصححه الألباني في سلسلة الأحاديث الصحيحة وذكر له شواهد كثيرة فقد جاء هذا الحديث عن علي بن أبي طالب وزيد بن أرقم وأبي سعيد الخضري وأبي هريرة وعمرو بن عوف وابن عباس رضي الله عنهم أجمعين كو على كده صلى الله عليه وسلم ne fento bagade walma ne fento awbolo nayo mina atefili niya fo cogo do nyemin to bolo nayo umina na atefili oyede ala ka kitabu aninga somo ako itrati atlala ka itrati mfachari ko nga somo ala gragote ko nanyi nunu mina ko antefili agwana na killa ni dallu godo bengera ni hadisen saliga fonya foyda bebe na ko hadisi salendo dina bi tayro minuna hadisen sera o joroma agwana ne emami go ko ka foka modo mina ni alache ka modo kanu ni alache ni ala kira yere ko yalo dalu be mi ni wasara dalu yere ako wa itrati ala baiti alhamdulillah an gara mo nu ngo ala kira sumodo قال العلماء في شرح هذا الحديث معنى الأخذ بالكتاب العمل بما فيه وهو الائتمار بأوامر الله والانتهاء عن نواهيه من علي ni ala ka kitabu ye o de ni ala ko ika minge ika oke walillahi alhamd hakilla salama bela jelen benen be oka foni ni de won min bali ani salaya min bali ani farate min bali amba ni ala fa alaka ulu furake do de salama bela jelen benen baka ko ka minali ke ala ka nyamara kanyi o wajibi de bela jelen ka o bila lebe fe bela jelen sanfe ka fatanten li ga bala ka fatantiya ko ma o fana wajibi de bela jelen kan
wa o fana bilalen bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ wa ma'ana al-akhdh bil-itrati at-tamassuku bi mahabbatihim minali ni somɔgɔw ye o de ye yɛrɛsɔminali ye n'u ka kanu ye wa muhafadatu hurumatihim ani k'u ka bonya tanga wali amalu bi riwayatihim ka baara kɛ n'u ka mafilali ye wali itimadu ala maqalatihim ka sinsi u ka kumakan kan a y'a faamu wa walla yunafi akhidha sunnati min ghayrihim wal ihtida'u bi hadihim wa siratihim idha lam yakun mukhalifan lid-din hakadha ka tugu sirifiw kɔ ka sirifiw ka hakilila jatimina ka sirifiw lamɛn kow la alakira ye an yamaruya ni o ye sallallahu alaihi wasallam nga komi n y'a fɔ cogo min n ko escalier de don o bɛ ɲɔgɔn ɲɛ fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye ala ka kumakan ye ala ka kumakan de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ alakira ka hadise salen o bɛ da o kan o tuma na o ni juma in bɛ na ɲɔgɔn fɛ wala juma in de bɛ da o kan o ye itrati ahla baiti alakira ka somɔgɔw n'a bɛ ten nɔ maa kana a fɔ ko an ka o bila alakira ɲamarali kɛ ni min ye ni i ko bɛ ala n'a kira fɛ n'i ko i bɛ alakira ka sunna de ɲini n'i bɛ alakira ka ladegeli de ɲini a wajibiyalen b'i kan hali ni a y'a sɔrɔ sirifu ka kɔman bɔ i bolo jagoya i ka u ka kow bonya k'u ka kumakanw bonya k'u ka hakililaw bonya madama ni dalu ma sɔrɔ e bolo min bɛ u ka hakilila in guruja kuranɛ kɔnɔ ani hadise salen kɔnɔ ni mutawaturu ye o hadise ye n'o to i bolo kumana kana fɔ i b'i dankari diinɛ la ni dɔngɔ ye ni kira tɔgɔ ye k'a sɔrɔ i bɛ ka kira ka kumakan guruja i bɛ ka kira ka yamariyakan guruja kumakan dun yɛrɛ fanga ka bon ka tɛmɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kan i bɛ k'o bɛɛ lajɛlen kari ka bɔ yen nɔ an ka sabali an ka hakili sɔrɔ an ka alakira ladege ni alakira ye sallallahu alaihi wasallam ka ni dɔngɔ sama ka bɔ diinɛ la ka diinɛ to ala na a kira bolo o ye hadise fɔlɔ ye hadise filanan an zayd ibn arqam radiyallahu anhu قام رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فينا خطيبا بماء يدعى خما بين مكة والمدينة أكو أمين زيد بن أرقم الله كبولا كرام صلى الله عليه وسلم قال كرا جرعنا دون كتب كلام باي جيدا دولا وبا ولكو خم وي يرو يا بمكة عن مدينة أي على تنو أي تنو جاي على كا أي واجلك أي هكلين جينك أكو أما بعد ألا أيها الناس فإنما أنا بشر يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيب أقول عليه جوين أبي سرونيا عليه ماني فيدي أبي سرونيا أما كتشيدين غنا نوي سياي مباجابي وأنا تارك فيكم ثقلين أولهما كتاب الله فيه الهدى والنور فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به فهث على كتاب الله ورغب فيه ثم قال وأهل بيتي على صلى الله عليه وسلم أكو نبينا أجني فرح بس على كتيرين بنا بس ني أدم ديندي ببالون بيسا نعمي فين فلاتو أولا فين كلو جرين فلادو وفلوي على كتابي كنا بولا نورو بولا ay minani ke ni ala ka kitabu ye aka so minali ke ni ala ka kitabu ye ay mawla su ala ka kitabu kan ka maw kanu don ala ka kitabu la ka singa ko ani nga somo mbaw hakili jigin ala la nga somo la mbaw hakili jigin ala la nga somo la mbaw hakili jigin ala la nga somo la ayo fo sinye saba aya janto ala la nga somo la ay ala kusuma nga somo la على كرا يوفو سين سبا رواه مسلم في صحيح بافلاني كمناني أن سيغ حديث بافلاني كمناني سيغنا مسلم غا حديث سالين غنو يا دو فونتي ني ساليلا ني يكرا كسومو دي صلى الله عليه وسلم انت سكولو بلا كوفيكوي اي وهذا الحديث يدل بوضوح على ان المراد بالاخذ بالاطرد هو محبتهم ومعرفة حقهم وترك ظلمهم حيث أوصى النبي صلى الله عليه وسلم
أمته بالاستمساك بكتاب الله ثم ذكرهم بحق أهل بيته وكرر ذلك 3 مرات زيارة للتأكيد. وهذه سفلنا حديث صحابنا عن أبي الطفيل رضي الله عنه قال جمع علي رضي الله عنه الناس في الرهبة. أبي الطفيل من أنولا أكو علي بن أبي طالب أي موفر نيونغا في الرهبة ويروينا كسنغا كو أما أكو مبي ما بلا جلي كنغردا ما بلا جلي ني ألاي مو ني إسلامي ني ألاك أمي ألاك رلا صلى الله عليه وسلم يوم غادير خم ما سمع لما قام ناصر ما من يدومي ألاك رلا غادير خم دونا أكاولي أكاكما فقام ناس كثير علي دياني ني موفي كومباو ني نوفي ني ألاي شيتيكي بلا جلي ماما دالم بي ألا كولا مبا ني نو بلا جلي في ألاك رأي دسكرو من غلا غادير أمي دونا نازورا كيرا من يناني يكما كاي مي إيكا ولي كجو جما با ولا كجو جما با ولا كجو أكو جما شيريرا تما من نايك علي من الناتجي أكو مغوما أكو أتعلمون أني أولى بالمؤمنين من أنفسهم ala kira ko ako yalla aw ba don ka fo ko ne de ka kan ni limena jonye o ka u yere sugula ni ne de o ka hameni ne de o ka ne de kanu katime halu yere o kan ako yalla aw bo don qalu na'am ya rasulullah ku uko tiendo ya ala kira ambodo qala man kuntu maulahu fa aliyyun maulahu allahumma wali man walahu وعاد من عاداه. رواه الإمام أحمد في مسنده حديث باتاني كونتنا أني كمي سبا أني فلا أحمد يي الله كلاك مسند كونو ينو والنسائي في السنن الكبرى حديث باسيغنا أني كمي ناني أني مغا أناني وابن حبان في صحيحه حديث باورنا أني كمي كونتون أني بسبا أني كلي وهو حديث صحيح ورد عن 10 من الصحابة هم علي بن أبي طالب سعد بن أبي وقاص أبي أيوب الأنصاري زيد بن أرقم براء بن عازب بريدة بن الخزيب بن عباس أنس بن مالك أبي سعيد الخدري أبي هريرة رضي الله عنهم أجمعين. وقد جمع هذه الروايات المحدث الألباني في سلسلة الأحاديث صحيحة هكذا منا عين لمد على صلى الله عليه وسلم أم بسكاكا علي بن أبي طالب دي جمعني نكا أي جمعني نكا أراها بايرولا أكو مباني نوفي على كرا كمانا أونغان دومي أغادر خمي رولا نا يسرا كرا سلاما من ينا يكاولي كجو jama bawuli le ka jɔ u bɛɛ lajɛlen ko tiɲɛ don a kɛra anw ɲɛna a ma kɛ dɔgɔ la alakira ye e mina n'i tɛgɛ ye an bɛɛ lajɛlen jɔlen ɲɛna alakira ko mɔgɔw ma a dɔn ko yala aw b'a dɔn k'a fɔ ne de ka kan ni limana jɔn ye ka tɛmɛ u yɛrɛ kan wa ko mɔgɔw bɛɛ ko ɔhɔn an b'o dɔn a ko wa ni ne kɛra maa min ka ko tigi ye maa min bɛ siliba ye aliyu fana bɛ ne jɔyɔrɔ la o ye ala tuguma ala ni min tugura aliyu la maa juguya ni min aliyu juguya ni maa min ko yala maa wɛrɛ de jɔyɔrɔ bɛ ni alakira tɛ ni hadise in sahaba 10 de ye hadise ma fila maa kelen ma sɔrɔ diɲɛ dɔnnikɛla la min ko hadise ye nkalon ye an bɛ tɛ ka kuma ni hadise ni wuli cogo bɛ sɔrɔ a la quoi walima yɛlɛma cogo bɛ sɔrɔ a la ayi ni ye hadise da ye fɔ i bɛ ni hadise maturuku fɔ i bɛ hadise mawudu fɔ maami i sen tiɲɛ i yɛrɛ de yɛrɛ bi nin kelen n'a ɲɔgɔnnaw la an tɛ hadise foyi fɔ a ye ni min salen tɛ hadise 10 ye o de woloma hadisew ni ɲɔgɔn cɛ ni nin dɔnnikɛla in ka wolomali ye wuli yɔrɔ tɛ min na yɛlɛma cogo tɛ min na olu bɛɛ lajɛlen b'a jira an na k'a fɔ an ka maa dɔ don
anni ala ce o kanu ka ala ɲini n'a ye min tɛ alakira yɛrɛ ye fiyewu sallallahu alaihi wasallam o tɛ mushrikiya ye fiyewu ni ko alakira ta o de ye alakira ta ye ni ko ala ta o de ye ala ta ye o tuma na hadise donnanganaw minnu mi hadise sɛgɛsɛgɛ u ye nin hadise in bɛɛ lajɛlen fɔ nin fɔcogo la tan. قال أبو نعيم الأصبهاني رحمه الله في كتاب تثبيت الإمامة وترتيب الخلافة هذه فضلات بينة لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه ومعناه من كان النبي صلى الله عليه وسلم مولاه فعلي بالمؤمنين مواليه دليل ذلك قول الله تبارك وتعالى والمؤمنين والمؤمنات بعضهم أولياء بعض على أجر القرآن كنو كل من أجون وشما ونيو مسلمون ko u dɔ ye dɔ bɛsili baa ye ne ye ka waliw ye e fana ne ka waliw ye donc an bɛ se ka bɛsi ɲɔgɔn ma cogoya la ka jɛ ka ala minɛ ala ɲini ala y'o jira an na kuranɛ de si kɔnɔna na o nana suratu tawbati kɔnɔna na walladhina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd hakadha o nana suratul anfal kɔnɔna na والولي والمولى في كلام العرب واحد والدليل عليه قوله تبارك وتعالى ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم أي بمعنى لا ولي لهم وقال فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين على يجراك هو ولي كمان بيالك ربله مولاه وجبريل وصالح المؤمنين هكذا وقال الله والله ولي الذين آمنوا يخرجوا من الظلمات إلى النور وما يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون نمبلا جلين باجرا كفكو عليه ولي على بيكسيكا كماكا ولي ما نيومون كيراو بيكسيكا كيكا ولي ما نيومون فانا بيكسيكا كيكا ولي آية نمبلا جلين بولي جرانا وقال البيهقي في كتابه الاعتقاد نعم وأما حديث الموالاة نعم وليس فيه نص على ولاية علي بعده فمقصود النبي صلى الله عليه وسلم من ذلك هو أنه لما بث له كثرة الشكات منه وأظهروا بعده أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يذكر اختصاصه به ومحبته إياه ويحثهم بذلك على محبته وموالاته وترك معاداته كما ينقر مني كما دو فناي فمدو سرون يرولا كفوكو علي دي كونغا كي خليفة على كده كوفي mais o tɛ nin kuma in kɔnɔ o tɛ nin kuma in kɔnɔ nin ye diinɛ ka baara ni dusukun ka baara nin kuma in bɛ segin ka dɔrɔn o de ma fanga jɔyɔrɔ kuma in tɛ o yɔrɔ kan o kuma na ka ala ɲini ni u ka kanu ye ka ala ɲini ni u ka hakililaw batuli ye ka ala ɲini ni u ka hakililaw bonyani ye ni a ma u ka hakililaw n'u ma kuranɛ sugi n'u ma kuranɛ fɔ ɲɔgɔn ye u ma hadise fɔ ɲɔgɔn ye i y'a dɔn u t'a fɔ ɲɔgɔn faamuyaw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ nka abada ninnu ka kumakan ala kɛra ka kumakan dɔw bɛna jira an na kuma in kɔnɔna na k'a fɔ u tɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na yɛrɛ hadise naaninan an amir al-mu'minin ali ibn abi talib radiyallahu anhu قال والذي فلق الحبة وبرأ النسمة إنه لعهد النبي الأمي صلى الله عليه وسلم إلي ألا يحبني إلا مؤمن ولا يبغضني إلا منافق رواه مسلم في أوائل صحيحه في كتاب الإيمان رقم 78 ورواه الترمذي والنسائي وابن ماجه في أوائل سننه ورواه الإمام أحمد بن حنبل في مسنده ورواه أحمد أيضا في كتاب فضائل الصحابة في موضعين ورواه ابن حبان في صحيحه في باب ذكر الخبر الدال على أن محبة المرء علي بن أبي طالب رضي الله عنه من الإيمان ورواه البزار وأبو يعلى وغيرهم قال العلماء لا يبغض عليا لدين إلا منافق وكذلك لا يبغض الأنصار لدين إلا منافق كمان بلا جلمي من جرانا كافوكو ما دو جوجيا بسكا ما سجانا ماما كيف نافق يريكا ما دو كانوا بسكا كسابي min bɛ i farali mana jonga k'a sɔrɔ min ti kira yɛrɛ jati ye sallallahu alaihi wasallam nin bɛ fɛ kun ye a k'a faamu k'a fɔ bɛ ka an dalen ka kuma langolo minnu fɔ ka an décourager sirifuw kanu na an'an karamɔgɔw bonyani na min bɛ sariya kɔnɔna na
bika décourager wala o bika mako sade u yere o mako salendo o ba fe an mako kosa ala kan kisi o toroma ala ka hakili nyuman di anu o bela jelema ka kana sabati anu bela jelende sukuna naam ne rola ambina kadro hadisi durnama ko an ummil mu'minin سلمة رضي الله عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لعلي لا يبغضك مؤمن ولا يحبك منافق رواه الإمام أحمد في مسنده ورواه أيضا في فضائل الصحابة ورواه الترمذي في باب مناقب علي بن أبي طالب وأبو يعلى في مسنده وصححه الأرناطي وصححه الألباني في ستة صحيحة أبناء أم المؤمنين لا أم سلمة على ما جانا كباما أكون يا مي على كرلا صلى الله عليه وسلم على كربا فعلي بن أبي طالب ما سيتي لمن جون سيتي يكون لمن جون سيتي نو مين بي يكون والنافق تسكا يكانو فيو لمن جون تسكي يكون نافق تسكي يكون ولا نافق من مسكا على كربا سمو كانو nafiri min masika ala ka waliyu kanu i ka dɔn k'a fɔ ko yo a kana jiga tigi la ala a bɛɛ n'i ka sɔnni de dɔn adamaden ta i t'a bɛ sɔrɔ dɛ ni ala ye nin yɔrɔ kɛ min ye nin yɔrɔ bi k'o de ye hadise wɔɔrɔnan ani abi sa'id al-khudri radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam والذي نفسي بيده لا يبغضنا أهل البيت رجل إلا أدخله الله النار أنا أبي سعيد الخضري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لا يبغضنا أهل البيت لا يبغضنا أي أهل البيت لا يبغض أهل البيت رجل إلا أدخله الله النار أكو ما سيتي على كده سمعوا جويا منا كوكون فو على كاتيجي دو جهنم لا fo ala ka tigi do tasuma jume jahannama de do mama mana kon kan juya ala bi do jahannama la arawahu ibn hibbana fi sahihi ba woroni keme kononto ani bi wolowlani segina bun hibbana ka hadisi salim nga ba worona ani keme kononto ani bi wolowlani segina fi babi zikri ijabil khuludi fi nari لمبعد أهل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم أيا فرجمين أي باب من دلا بن هبان أي باب من دلا أكاس صحيح لا كو نيه بوندا مي مباجرا كافوكو مغو نيبي على كرك سومغو دي جويا منا جوغوتي لا ني كرك سومغو كو إكان ننتي نيسين كتا مغو ماني على كرك سومغو كيو ko ebi duma janama kono kudai tebo ebi ga limana jom minun ba wa ko lubi do che limana jom ngiga bara mana juga cho yo bi do ka bo nga ebi to kono kudai tebo wa sanahu arnauti wa sahahu al-albani fi silsilat sayya hadisen sahaledo sahahu al-albani fi silsilat sayya arakimu bafla ani kemenani ani bisegi ani segi hadise woloflana an ummul mu'minin aisha binti abi bakr as-siddiq radiyallahu anhuma an fatimata radiyallahu anha أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها يا فاطمة ألا ترضين أن تكوني سيدة نساء المؤمنين ألا ترضين أن تكوني سيدة نساء المؤمنين أو سيدة نساء هذه الأمة يا فاطمة ألا ترضين أن تكوني سيدة نساء المؤمنين أو سيدة نساء هذه الأمة رواه البخاري حديث باكونونتو أي حديث باورو أني كمان فلان بيسيغن دورو ومسلم حديث بافلا أني كمان أني بدورو وأحمد بن حنبل حديث بام غار ورو أني كمان أندان سبا وابن هبان حديث باكلين كمان ورو أني مغا أني كله والنسائي في السنن الكبرى حديث باسيغن أني كمان سبا أنتا والطبراني في المعجم الكبير
حديث باكله عن بسبع عن فلا والحاكم في المستدرك حديث باناني عن كم ولولا عن بيناني وغيرهم. أيوة كفاطمة دما يلا يتجيناي إكاكي لمن جون مسو نيموي والمن منطوي مسو نيموي. وعن ابن شهاب بن الزهري عن عروة قال قالت عائشة لفاطمة رضي الله عنها بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أبشر إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سيدات النساء أهل الجنة أربع مريم بنت عمران وفاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم وخارجة بنت خوالد وآسيا. رواه الحاكم في المستدرك على صحيحين وصححه الذهبي على شرط البخاري ومسلم وصححه الألباني في صحيح الجامع الصغير. نمي منجرا عائشة ديكو فاطمة كنتي نسوجا نعم يا الله صلى الله عليه وسلم وافقو أرجانا دين أرجانا مسو أرجانا دونجو مسو ونيما نيما ناندو مسو نيما وناني ودبي أرجانا مسو مريم وهي مران دين فاطمة وهي على كرا دين مسو عصر نموني على كرا صلى الله عليه وسلم خارجته وهي خوالد دين آسيته نعم كم أبو دجوم. حديث كنتنا أنا أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. يقول أبي سعيد الخدري على ما جانا كبام أكو على كده صلى الله عليه وسلم حسن والحسين وليه أرجانا دنجو دمسون نيمو فلادي. رواه أحمد في مسنده والترمذي في سننه في باب مناقب أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب والحسين بن علي بن أبي طالب رضي الله عنهما والصحاح الترمذي والصحاح لرناعوط والألباني وقال الألباني في سلسلة الأحاديث الصحيحة نعم ورد من حديث أبي سعيد الخدري وهو حذيفة بن اليمان وعلي بن أبي طالب وعمر بن الخطاب وعبد الله بن مسعود وعبد الله بن عمر والبراء بن عازب وأبي هريرة وجابر بن عبد الله وقرة بن ياس. وقد أطال الألباني في تخريج هذا الحديث بجميع شواهده فالحديث صحيح لا ريب بل هو متواتر كما نقله المناوي. حديثين كافو الحسن والحسين كو أرجانا دمسم من بأرجانا كل نيمو ديا الحسن والحسين حديث صحيح sahal da madere mutawatiru do o manja hadisolo mutawatiru do jamakulu badi bena akanga lakali sahabolo aya hadise minun sugandi hadise tana ana abi hurairah radhiyallahu anhu قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وما هو حسن وحسين هذا على عاتقه وهذا على عاتقه هو يلثم هذا مرة وهذا مرة حتى انتهى إلينا فقال له رجل يا رسول الله إنك تحبهما قال من أحبهما فقد أحبني ومن أبغضهما فقد أبغضني. رواه أحمد في مسنده والحاكم في المستدرك في باب مناقب الحسن والحسين ابن بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم وصححه الحاكم ووافقه الذهبي وصححه الألباني في سلسلة أحاديث صحيحة. منا أمنا أبي رضي الله عنه كابو على كده بورا كون جلون صلى الله عليه وسلم على كده أني حسن أنو سن بيجون في كوسيلين با كانا أتمنى أبيني أمارسي تمنى أبيني أمارسي نسمس جدو كما كن نغريري أكو ni mami nunu nganu yene alakira kan ni mami nunu ngon yene alakira kon ya fam bon islamam ala nyini nam anga mbawde mami num ba fe ka ala soro anga mbawde ma were kanu min kirati gele min ala tegele o kanu bisika ma ser jinana dugu yana kwani bisika ma se janamala ni alakira ga kuma kan sahalu sallallahu alaihi wasallam wala nay kuma langolo me minin degele aya fati ko kana kadal daga na kadalu on ti kuma ni foye ni dalutala mo ita idai na ni mi jam kanyi sima me ba nyi sama me jamana mi ngono
jamana leki de nenni mi ja iza lam tastahi fafal ma shita ni ere masami ka karfe do idala ka kodo ka ko foto mi ga mi fani manga mi ko jetimina men mane jake ala kambe sawa ala kambe sawa bismillah واذكرن ما labe min be ambulo kene ngayanno oteni gananga mbe kuma obela jelenka ay wati be ba ambulo ni wasara ko nam أو المراد بها بيت النسب بيت الدين والنسب لا بيت الخشب بيت النسب لا بيت الخشب voilà ko kolleme du mina kotere dambe ka duwa kamodin ala البيت kamodin باتفاق العلماء الناس ردون ني دو كما اهل البيت ولو بيدو على يبين تدو كما بيرو نو تار كدامي كون غادو كما نافانيا دي سالون فاو جوكم ka tartibu kana wala wabaja daga foko akambe ala kira ga dame dem sallallahu alaihi wasallam bismillah ay fingofo nubu kala aga sugunu nawla min alaka ayawla ani kodona igado kala ala kera hina nɔgɔn masa ye ko dogolen dugulenye innal muslimina filɛ ka ɲininkali min kɛ yan zeru bɛ arakama ɲininkali na a ye jaabuti a ko ale si kɔrɔla ale ko ni ale hakili tɛ ko caman na bilen a ko ni a ye n to n yɛrɛ ma ni y'a disila kale cogo min a ka n to n yɛrɛ ma o cogo la a tun sɔrɔla ka ɲɛfɔli k'a ye voilà nam innal muslimina yɔrɔ fana la i k'a dɔn k'a fɔ ko innal muslimin naam innal muslimin asma bintu umais jafari bin abi talib o muso an bɛ sura min kɔnɔ suratul ahzab de suratul ahzab aya 75 an bɛna o de kalan sisan nin jigi kun ye min ye o ye ko ala kɛra furumuso n'o ye an bamuso ye k'u sigira o b'a la ka baro kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ ko cɛw ka ko bɛ caya kuranɛ kɔnɔ ka caya dɛ nka muso ka tɛ ka kɔfɛ kuranɛ kɔnɔ ka caya i b'a sɔrɔ hɛrɛ de tɛ anw na n'an bɛ kɔfɛ n'a ye ko an bɛ siran yɛrɛ a kana na kɛ ni an ka baaraw tɛ kɛ min na Umu Salamata ale y'ale kɛra ɲininka ale ka ɲininkali kun ka ca kosɛbɛ ko mun de y'an makala ala ye ni a bɛ cɛw fɔ ka kitabu kɔnɔ nka a tɛ musow fɔ an bɛ siran a kana na kɛ ni hɛrɛ tɛ muso ninnu na ni aya in sɔrɔla ka jigin o de la dɔw y'a jira ko Asma bintu Umaisin zawjatu Ja'far bin Abi Talib ko olu min taara hijira la Habasha ale seginnen ka na an ɲininkali kɛ ko yala kuma na aya dɔw ma jigin musow la wa u ka ko musow damata ma jigin fɔlɔ de a ko kɔni hɛrɛ bɛ musow la nana ka na ala kɛra ma a ko ala kɛra ko awa ko kɔni hɛrɛ bɛ musow la ko ala tɛ ka u kofɔ de ala ye jira nin aya in kɔnɔna na innal muslimin a bɛna jogo 10 de fɔ yan nɔ ala ɲinina i b'i janto a bɛɛ lajɛlen na i b'i jija i ka ye a bɛɛ lajɛlen na n'o kɛra ni ala ka diɲɛ i bɛ ala sɔrɔ innal muslimin i ka dɔn silama cɛmanw ani silama musomanw silama ye jɔnni a ye fɔ jɔnni de ma ko silama o de ye maa ye min y'i yɛrɛ majigin ala ye alisilamu de la k'i yɛrɛ majigin ala ye silamaya baara o jumɛn ye sali sun jaka hiju ni maa min bɛ ninnu kɛ o ye silama de ye silama n'i bɛ ɲɛsin qibla ma ka ninnu kɛ a fɔ o tigilama de ma ko silama
ni cɛ min y'a kɛ i ye silamɛ de ye ni muso min y'a kɛ i ye silamɛ de ye bisimilahi walmuminin ani limanajon cɛmanw limanajon musomanw limanajon ye jɔn ye min dara ala la i dara ala la i ko ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah i dara ala la cogo di i sɔnna ko ala de ye i man ye ala de ye i man ye ale de y'i da daalibaa wɛrɛ ti e la ni ala kelen pewu tɛ gɛrɛsɛgɛlibaa wɛrɛ foyi ti e la ni ala kelen pewu tɛ kisilibaa foyi ti e la ni ala kelen pewu tɛ tangalibaa wɛrɛ foyi ti e la ni ala kelen pewu tɛ maana foyi ti foyi ti marché ni ala kelen pe tɛ voilà n'i ko karisa ye ɲɔbɔrɛ kelen ne ma jɔnni y'ale ka ɲɔbɔrɛ kɛ fila ye fo ale hakili ka jigin e la ka kelen di ala tɛ yan gɛrɛsɛgɛlibaa ye ala de ye tɔ ninnu bɛ sababu gansan de se t'olu ye dɛ a tɛ se ka bali yɛrɛ voilà i k'a siri dusukun na k'a sabati ko foyi ti foyi ni ala tɛ la ilaha kɔrɔ de ye o ye muhammadu rasulullah la ilaha illallah muhammadu rasulullah muhammadu y'a ka ciden n sɔnna a mana fɛn min wajibiya n kan n b'o kɛ wajibiya sira kan n'a ye fɛn min kɛ ɲini fɛ mustahabuya sira fɛ n bɛ n seko k'a la n'a ko n ka min to yen n b'a to yen nɔ a y'a faamu voilà ni ala kɛra ko ka min to yen n b'a to yen o de don n'a hakili la silamɛw bɛɛ lajɛlen bɛ nin de kan dɛ ni ala kɛra ko min ka to yen ko a ti bɛn a to yen a bɛ to yen n'a ko ka min kɛ a bɛ kɛ i y'a faamu ma ni ala kɛra ka kumakan tɛ min na dun a m'a fɔ a kɛ a m'a fɔ a kana kɛ o tɛ min na o la o kɔni o bɛ segin ka dɔrɔn ko wɛrɛw ma o bɛ se ka kɛ mɔbaw ye komi n'a fɔ fana o kɔni tɛ sariya dɔ ye dɔrɔn kuma lasurunya na fo ni a kɛra tabaye tan o bɛ se ka kɛ o kama a kɛ tɛ yen a to yen tɛ yen donc an kana ɲɔgɔn dakalo jan olu la quoi k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn bagabaga ni ala kɛra ka sunna ye bari ko awa ala kɛra m'a fɔ ko ka nin kɛ i bɛ ko sahabaw ma nin kɛ ko kuma n'i y'a kɛ i ye ala kɛra fɔɲɔgɔnya ni ala kɛra i ka min kɛ n'i y'a to yen i y'a fɔɲɔgɔnya n'a ko i ka min to yen n'i y'a kɛ i y'a fɔɲɔgɔnya ala mɛ k'a se bakurubaw fo ka taa senw ni bolow ta k'u sogolo ɲɔgɔn kan o tɛ kira ka sunna ye dɛ o ye nidɔnko siraw de ye an k'olu to yen an ka ala ta an k'a kira ta nesi nana min na an ka ɲɔgɔn bilasira n'o ye nesi mana min na an k'o diya ɲɔgɔn ye kuma y'o de ye dɛ wala limaniya i ka da ala la ka da a kira la danaya in a mana bɛ segin ka dɔrɔn ka nin fɔlen ma ani fana i ka da a la ko sakakunu bɛ yen mɔgɔ bɛ sa i bɛ kunu i ka da o fana la i ka da a la fana ko arijɛnɛ bɛ yen jahanama bɛ yen i ka da a la fana malikaw bɛ yen nɔ i ka da a la fana k'a fɔ ko alikiyama sanga ko bɛ na sika foyi t'a la ala bɛ maa kunu maa minnu bɛ sa o n'a ɲɔgɔnna ala ka kitabu i ka da la fɛn fɛn mana fɔ ni kira ye min f'i ye i ka da a bɛɛ lajɛlen na o de ye limaniya ye ani limanajon cɛmanw ani limanajon musomanw ani batulikɛla cɛmanw ani batulikɛla musomanw i ka ala batu ka ala ka yamaruyakan batu n'a ko i ka min kɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ o de ye batuli ye farida kɔfɛ n'i sera ka nafila minnu kɛ i b'olu kɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini i fɛ mɛ nafila kɔni tɛ wajibi ye mɔgɔ kan fo n'i y'a dafalen n'i ye dafali kɛ nafila min dafalen i b'o kɛ wasadiqina ani k'a dɔn ko tiɲɛfɔla cɛmanw ani tiɲɛfɔla musomanw silamɛ bɛɛ lajɛlen k'i jija i ka kɛ tiɲɛfɔla ye i jija i ka tiɲɛ de fɔ tiɲɛ voilà kana nkalon tigɛ nkalon a tɛ marché mɔgɔ yɛrɛ bɛ nkalon tigɛ mun de kama mun bɛ maa bila nkalon tigɛ la
ne maa min ye ngalontigɛ la dɔrɔn limaniya ma sabati a tigi dusukun na de n'o tɛ ni limaniya sabatira mɔgɔ dusukun na foyi t'i ci i ka ngalon tigɛ ngalon a nafa ka dɔgɔ o la an k'an jija an ka kɛ tiɲɛfɔlaw ye cɛw ni musow i ye ko min kɛ ne ɲininkara i ye a kɛra cogo min i bɛ ko min kalama i b'a kalama cogo min i b'a fɔ a kɛra nin cogo la ne b'a kalama nin cogo de la kan'a to kelen ni fɔlen ka fɔ ɲɔgɔn kɔ voilà ni o kɛra i bɛ dɔn mɔgɔ tan min ni Ala y'u sugandi i bɛ don a kɔnɔ nka n'i ye nkalon tigɛ dɔrɔn i bɛ bɔ a kɔnɔ n'an ani minnu fana bɛ tiɲɛtigiya u ka limaniya la i ko i dalen bɛ min na dɛ tiɲɛtigiya la fana a kana kɛ nkalon ye a b'i da la a t'i dusukun na kana o kɛ n'an ani tiɲɛfɔla cɛmanw ani tiɲɛfɔla musomanw ani sabaliba cɛmanw ani sabaliba musomanw maa minnu bɛ sabali sigiyɔrɔma ka ca ka sabali alabato kan ka i wasa don alabato la ka sabali o kan o ye sabaliba cɛmanw sabaliba musomanw ka baara ye ka sabali ka bɔ alakota fana ma ni alakota ko nani ma k'a dɔn k'a fɔ ko nin ti bɛn Ala ma ka muɲu ka sabali ka to yen o ye sabali o point ka ɲi kosɛbɛ o ye de fasɔntiya ka bɔn ka hali batu in ta kan jarabu ko min fana b'i sɔrɔ y'a dɔn diɲɛ jarabu sɔ de ye jarabu modeli bɛɛ lajɛlen bɛ suru mɔgɔw kan waati bɛɛ lajɛlen na i bɛ sigi n'a dɔw ye i tɛ sigi n'a dɔw ye i ka limaniya kɛ k'a bɛɛ lajɛlen kunbɛn kana to jarabu k'i ka limaniya lamaga de ayi limaniya min ni o sabatira i dusukun na ni i y'o tiɲɛtigiya kana to jarabu ka n'o lamaga k'o tila i la n'i ma sabali jarabu dɔw bɛ n'olu y'i sɔrɔ a bɛ ka limaniya yoboyaba n'o dun kɛra i bɛ bɔ tiɲɛtigi ninnu na i bɛ bɔ limaniyaba ninnu na baara bɛ tiɲɛ i bolo Ala k'an kisi o ma Ala ka limaniya di an ma Ala ka sabali di an ma sabalibagaw de fɔlɔfɔlɔ bɛ don arijɛnɛ kɔnɔna na ka maaw to tile la ka maaw to ɲani ni gɛlɛya kɔnɔna na sabalibaw bɛna jɔ arijɛnɛ da la ka arijɛnɛ da kɔnkɔ bawo ko ŋana ko maaw ma ban sɛgɛsɛgɛliw la fɔlɔ aw bɛna wa a ko aw bɛna anw nana ko kumana ko aw ye jɔnni ye a ko aw ye sabalibagaw de ye u b'a fɔ ko kumana ko a yi don fa ni ma ajurul amilin a yi don arijɛnɛ na Ala k'an fara sabalibagaw kan Ala ka limaniya dafalen di an ma ani majigibaaw ani majigiba musomanw majigiba cɛ minnu bɛ majigin Ala ye ka siran Ala ɲɛ u bɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ Ala ye siran ye kɔnɔ u bɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ majigi kɔnɔna na ani muso minnu bɛ majigin Ala ye i k'a dɔn k'a fɔ ko olu fana jɔyɔrɔ ka bon lahara donna de Ala jɔn dɔ bɛ yen nɔ a ko ale ye Ala ka sɔrɔli da kɔnkɔ n'ale nana Dawuda la ale bɛ taa sɔrɔ Amutasi kirelen bɛ yen nɔ jama ka ca da la n'a ko a bɛ dɔn sira o sira n'a ko a bɛ Ala ɲini n'o ye a b'a sɔrɔ jama ka ca o da la quoi n'i k'i bɛ kɛ alimami i b'a sɔrɔ alimami maa caman bɛ alimamiya ɲini n'i k'i bɛ kɛ karamɔgɔ i b'a sɔrɔ maa caman kɛra karamɔgɔ nka mɛ ko ale nana majigi sira ko ale Ala ɲini n'o ye ko a y'a sɔrɔ sira fɛrɛlen don a sɔrɔ ka di kojugu majigi sira majigiba de ka teli ka Ala sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan o kumana silamɛw ni Ala ye majigi nɔgɔya maa min ma a ye fɛnba nɔgɔya i ma de maa ka Ala kuta kɔfɛ k'a majigi Ala bi bonya min di i ma o ka fisa i ka Ala batu kɔfɛ k'i bonya yɛrɛ ma cɛ anw ye dɔ kɛ a k'o lasago sura yɛrɛ ne sira ka sali o hali maa min sira ka sinɔgɔ ni m'i cogo dɔn o baraji bɛ sɔn ka bonya i ye quoi sabu majigi ka di Ala ye kojugu walimutasaddiqina ani sadaqa dila cɛmanw ani sadaqa dila musomanw cɛ minnu bɛ sadaqati di Ala ma jagaw kɔfɛ u bɛ jagaw di jaga dama tɛ dɛ u bɛ tila ka sadaqatiw di ka ɲumanya kɛ jaga ye nafolo sɛnɛwalikɛla de ye o dili ye diyagoya de ye jari ye a ma diya ye i bɛ jaga kɔni di n'i y'i silamɛ kɔni nka sadaqati k'a di Ala yɛrɛ jaati kama Ala ka di n ye o kosɔn ne bɛ nin di Ala ma nin ye fantan ye dɛsɛbaatɔ dɔ ni n y'a di a ka di Ala ye i b'a di
ala ko tigi ko kala ale de wal mutasaddiqina saradila chemam wal mutasaddiqat antiladla musumam ay saradu saraka kafsa nam wasaimin ani sumba chemam ani sumba musumam anyebe batununa limbatu kelengana belajelen de la ka ke danfen do eminti alay saraka bi di danfen ye ya yere dala mawti tlenga bolu son tenduru bi ke danfen ye min ma deli ka ke danfen ye folo e sunde boli batlo te sundo go boli de o de koso ako ala adama denga batu belajelen baye fo sungo ni ko bale ala kelembede wa masa min baturani sunyo Allah tabaraka wa taala de o sun point bale bolo fento bela jelen sanfe sun kan ko sobe sumba cheman ni sumba musomon sun min wajibale ndo on fule singalo la wajibale be balqi bela jelen ga singalo sun ni singalo mbana dum sun woro be no barajini sun chama be no tle woro gango sun o tle woro min ni ba sun na ija ba tu sala ni ma tu salla san gonna wala shawali kalo saljini kalo gonna ika sun akera kalo labanya akera tan chamanje tayo ika awa tle woro sun iba fason de azuru kalo fana ika tle sabasun fana nyinnem bi fi kalo ika tle sabasun o tle sabani akera ya tu nyona tan sabatan nan tanduru no re make fe fason ti bolo bari muna donegala do o kon kada kodo kangwa donc ebe tan folo ibi se ka sun ala ibi se ka sun tan jemanye dala ibi se ka sun tan labana comme na ho ibi se ka kelen sun tan folo ka kelen sun tan folo ka kelen sun tan sabana la iko ni ka tile saba sun kalo o be fason tiya ka bon ako wasaimina o barajini sunnu be la jelemi do o konona arafa don nu jimna kalo tile tan nu ika be la jelen sun nam ani sumba musoman ani tangaliba cɛman u ka kulisi juru la ani tangaliba musoman u ka tafɛn bolo la ala a sutura a bɛ muso sutura barika sababu kɛ a ko wal hafidina furujahum wal hafidata a ma sɔn ko o fɔ o yɔrɔ la ladamu kama ka fara u kan o kuma na nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ salu ni sun jagan hiju min yinnen do ki jantu yɛrɛ la de ay i jantu yɛrɛ la kana kulisi foni yɔrɔ la min n'o na foni yɔrɔ tɛ kana taa fɛn foni yɔrɔ la na foni yɔrɔ tɛ nam zakirina ani ala ko fɔ bagaw cɛ minnu bɛ ala ko fɔ ka caya ani muso minnu bɛ ala ko fɔ ka caya o kumana ka ala ko fo ka caya cogo jumɛn de la de lahala jumɛn de la i ka dɔn k'a fɔ ko pour i ka fara ala jɔn ɲuman kan ala jɔn sugandilen kan ala jɔn fasantiw kan i ka ala ko fo ka caya i y'a faamu a tɔgɔ ni a y'a sɔrɔ batu kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu n'o ye silamɛya ani limaniya ani alabatu o ye saliw ye ani a sarakadin ninnu wala tiɲɛfɛn ninnu ani sabali ninnu ani majigin ninnu hakada olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka ala kɔfɔ k'i hakili jigin ala la waati bɛɛ lajɛlen na ka hakili jigin ala la waati bɛɛ lajɛlen na mais ala kɛra nin facɛri ni mun ye ka ala kɔfɔ ni nɛnkun yɛrɛ ye subhanallah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ko foka caya bɛɛ lajɛlen bi don nin kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔw an ka banaw an bɛ dɔgɔtɔrɔ ɲini an ka banaw ye cogo min n'o ye an ka bana kɛnɛkantaw ye diinɛ dɔgɔtɔrɔw fana bɛ yen an bɛ olu fana ɲini an ka banaw ye n'o ye bana managankɛw ye diinɛ dɔgɔtɔrɔw bɛ yen o b'an furakɛ diinɛ dɔgɔtɔrɔ ninnu u bɛ kalanden dɔw bila u ka la ilaha illallah fɔ nin ka e ma e k'i jija ka nin kɛ fo ka se nin hakɛ ma
nin ka e ma e ka jiɲɛ ka nin kɛ fo ka se nin hakɛ ma jati kɛrɛnkɛrɛnnen t'a la dɛ wa olu fana u b'o wurudi minnu di a b'a fɔ ka bɛɛ latigɛ dɛ a ti k'a fɔ k'u bɛ mɔgɔ wele dɛ ayi u tɛ maa si wele wa u t'a ɲini maa si fɛ fana i ka maa wele ayi n'a ye min ja n'i nana a banna n'a ye min ja n'i nana a banna o de don o de kosɔn an karamɔgɔ Mahamadu Sɛki Ahmadu rahimahullah kabini a kɔrɔkɛ bɛ balo la waati min an karamɔgɔ minnu n'o ye bunafilimaga ninnu ye Ala ma hinɛ n'u la olu kun y'a essayer ka mɔgɔdamiya ka yiriwa kosɛbɛ ka fan bɛɛ kɛ kalandenw ye ale ye wulikajɔ kɛ u ye mɔgɔdami minnu sigi ni Sɛki yɛrɛ ka yamaruya tɛ a y'u bɛɛ wuli a ko a si tɛ marché ko k'a bila a y'u bɛɛ wuli ka bɔ yen a tilalen a ka tournée la a ko munna aw b'a fɛ de a k'a fɔ ko bɛɛ kalanden kisibaa kana yala anw ka laɲini t'o ye anw ka laɲini ye de ni kalandenw n danna maa kelen ma o maa kelen k'olu ka kisi voilà u ka laɲini tɛ jama caya ye de olu ka laɲini ye de ni min kɔni ye a décision ta ka ŋaniya ɲuman ta o tigi ka kisi o de y'u ka laɲini komi n'a fɔ maa min bɛ kalama i b'o dɔn o ka taabolo la taribiya de don ka mɔgɔw lamɔ ni zikiru min ni Ala y'a ɲini an fɛ dɛ kɛcogo ɲumanw b'a la e ka kan ka hakɛ min ta a la Ala ko minnu ma wa kanu haqqa biha qala minnu ka kan n'a ye n'u kɛra dunke ye mɔgɔ bi kɛ nin dunke cogo jumɛn de la la ilaha illallah fɔli ka caya i k'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ ninnu de ye mɔgɔw bilasira a sira kan n'o tɛ la ilaha illallah fɔlɔ ni denmisɛn kun y'a fɔ ko marakaw b'a ko girengo dɛnna ɲumen de n ka tɛ la ilaha illallah ba n'o tɛ girengo dɛnna ɲumen de parce que la ilaha illallah olu bolo a ka girin quoi denmisɛn man k'a fɔ nka sisan nɔ denmisɛn fitinin yɛrɛ bɛ kuma dege anw ka denmisɛn bɛ kuma dege la ilaha illallah de la o kuma fɔlɔ bɛ kɛ de ye Ala ka an sabati a kan Ala ka an sabati a kan naam bisimilayi sɔnna wala a ka ko daminɛ la a tun bɛ bɔn xayima min filɛ n'u yɛlɛmana sisan a tun bɛ bɔ ka taa yen nɔ a kelen a bɛ taa ni la ilaha illallah fo ka taa Ala ko fɔ ka wɔsi fo ka wɔsi a bɛ dusukun ko ka jɛya ka nɔgɔ bɛ bɔ a la bisimilayi maaw ka darajaw tɛ kelen ye zikiru cayali la zikiru fana a nɔnɛyaw ka ca komi a b'a kalama cogo tasbihu b'a la tahlilu b'a la tahamidi b'a la salatu ala nabi b'a la alakira yɛrɛ ka somɔgɔw alakira juwayriyatu ni ale ye fajiri sara ale tun bɛ sigi ka zikiru kɛ fo ka tile yɛlɛ don o don naam Ala yafa labɛn ni maa kɔfɛlen ninnu ye ani baraji n'o ka bɔn an man kan Abdullahi ibn Jahsh limana jɔn ninnu ye Zainab bintu Jahsh limana jɔnmuso ninnu ye ni Ala kirila a n'a ka kira koɲɛ dɔ la sugandili ka kɛ olu ye kabini ka ko la a y'an jigira jɔn na n filɛ ka o tigilamaw de tɔgɔ fɔ ni Ala ko wa ma kana lil mu'minin a jigira Abdullahi ibn Jahsh a kan bɛ Abdullahi ibn Jahsh de ma nka mumina bɛɛ bi don a kɔnɔ dɛ k'a fɔ a y'an jigira nin kun in de la o ti a bali kuranna ka labuli kɛ awa fɛn bɛɛ lajɛlen na fɛn min bɛ komi i n'a fɔ cogo maa maa n'i ye limana jɔn ye a ye bɛɛ lajɛlen bɛ dɔɔnin kɔnɔ bon n'i ye limana jɔn cɛman ye wala mu'minatin mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye limana jɔn musoman ye Zainabu bintu Jahsh kelen tɛ dɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye limana jɔn musoman ye
bɛɛ lajɛlen bi dɔn o kɔnɔna na ko ni ala n'a ka kira ye min kɛ ka décision ta fɛn min kama ko e ta wɛrɛ ka ye o kɛrɛfɛ min ni ala ta in tɛ kelen ye k'o man kan o man kan dɛ e ka hakilila wɛrɛ ta min ni ala ta in tɛ kelen ye k'o tɛ ɲa o sɔrɔla mun fɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a ka jɔnkanharalen min tun bɛ yen nɔ ko Zaidu alakira ka jɔn in kɛra sababu ye k'ale tɔgɔ de fɔ kuranɛ kɔnɔ o Zaidu in jɔn tun tɛ koyi hɔrɔn tulo belen de don mais komi dɔ de taara a siɲɛ sɔ a fa n'a ba ka yɔrɔ la ka bala ka na n'a ye sugu la jɔn feere sugu la dɔ y'a ye yɔrɔ min dɔrɔn o y'a san Hakim bin Nizam ale de y'a san ale fana nana di Khadijatu ma Khadijatu fana y'a di alakira ma sallallahu alaihi wasallam alakira nana n'a ye Madina hijira kɔfɛ a fa ni a fanicinu u nana ka na a nɔfɛ alakira ye sugandili da a yɛrɛ ma n'a ko a bɛ aw fɛ a ta n'a ye n'a ko a bɛ ne fɛ a b'a to yan Zaidu ko ne tɛ maa si fasaya kira ye wala u y'a to kira bolo an mun y'o kisaw fɔ aw ye bon alakira sallallahu alaihi wasallam a ko kuma na Zaidu ye ne den de ye bɛɛ k'a fɔ ko Zaidu bin Muhammad o kun ye arabu ka laada ye n'o ye tabanni ye bɛɛ lajɛlen k'a wele ko Zaidu bin Muhammad bɛɛ fana y'a wele Zaidu bin Muhammad alakira sele muso furu ye alakira muso ɲinan ye a ye muso min ɲinan ye arabu tulo bilen de don muso in tɔgɔ de ye ko Zainab bintu Jahsh a taara ka taa ɲini a balimakɛ bɛ yen ko Abdullah bin Jahsh a balimamuso u y'a di nka olu ka laɲini kun ye olu kun ɲɛna ko alakira yɛrɛ dɔn ko alakira yɛrɛ de bɛna furu u y'a di ni o ŋaniya de ye mais kɔfɛ u nana dɔn namara tɛ kira ma namara kɛ a m'a dabiri fana mais ninnu de m'a faamu u nana dɔn ko alakira bɛ k'a ɲini Zaidu de ye ko ayi dɛ ko jɔnkan wɛrɛ le k'anw de ɲini ka d'o ma k'o ti ɲa koyi n'o kɔni do kɔni k'o ti ɲa anw ɲɛna i yɛrɛ dɔn nka ni jɔn kɔni dɔn a ti ɲa ala y'a jira u la de ko desa ni alakira ye a dɔn ko jɔnkan wɛrɛ le dɔn ka aw den ɲini aw de ye silamɛw de ye a den min ɲini silamɛ don k'a di a ma aw k'a fɔ k'o ti kɛ ala ko k'a kana sɔn ma ko silamɛ kana sɔn ni alakira ko a bɛ min kɛ o kɔrɔ de ye ko ala ko k'a b'o kɛ wala ni alakira ko a bɛ ko o ko kɛ ala de ko a b'o kɛ ni ala n'a kira ko a bɛ min kɛ aw k'a fɔ k'o ti kɛ o kan'o kɛ ayiwa ko sugandili t'aw bolo naam bisimilayi mɔgɔ min n'o ye ala kuta a n'a ka kira a b'a to filila mubina n'o bangalen dɔn ala ye wala ala kira sallallahu alaihi wasallam ale ye Zainab ɲini Zaidu ye ko k'a ti kɛ n'a y'a kuta k'a ti kɛ dɔrɔn a filila a ye sira bila dɛ o cogo kelen dɔn mɔgɔ o mɔgɔ ni ala n'a kira kuta o b'o cogo kelen na i filila min cɛ ka jugu i taa yɔrɔ yɛrɛ fana ti ɲɛ ala k'an kisi ala n'a ka kira kutali ma ya rabbi bisimilayi e ka tuma da se tuma min ni e b'a fɔ mɔgɔ ma kabini nin kɛra sa kabini nin kɛra Zaidu ninnu ko olu y'a kanu alakira de ye bon Zaidu y'o mɛn quoi donc Zaidu y'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ka laɲini ye Muhammadu Rasulullah yɛrɛ de sallallahu alaihi wasallam bon tiɲɛ dun yɛrɛ la Muhammadu ka di ne ye ka tɛmɛ n yɛrɛ nin kan bon tiɲɛ yɛrɛ fana la Zainabu kaɲi a kaɲi cogo min ne yɛrɛ kɔni bolo a kaɲi Muhammadu yɛrɛ de bolo ka tɛmɛ ne kan nka ne bɛ maloya ma n tɛ se k'a fɔ Zainabu yɛrɛ y'a baro bɔ Zaidu ye k'a fɔ ko don dɔ la ko alakira ye Ali ye sallallahu alaihi wasallam ko alakira ko subhanallah ahsanul khaliqin, ko alakira ye o fɔ ko subhanallah ahsanul khaliqin,
sena bi ala ye dali bawla ɲuman mana da bi fi ɲuman dilan quoi bon a ko est ce que ne t'i bila n'a sɔnna k'i ta nka n tɛ feere kɛ Zainabu ko yɛrɛ bɛ se ka kɛ a ko tiɲɛ yɛrɛ la a ka di ne ye i ka furu alakira ma alakira k'i ta mais k'a fɔ alakira kun bɛ k'a kanu bi lagade non o ye nkalon de ye an ka namiya sugandi ka sɛnɛ ka bɔ o ma olu bɛɛ ye nkalon de ye latigiw de dɔn alakira ma furu de ala de y'a di alakira ma a bɛ n'o faamu aya in kɔnɔna na bari khayinatullah y'o ti bɛn alakira ka hakɛ la k'a fɔ fɛn b'a kɔnɔ ni n bɛ kɛnɛ ma tigi la ayi o ti bɛn kira ka hakɛ la naam e ka tuma ta se tuma min ni e b'a fɔ mɔgɔ ma ni ala ye nɛɛmali kɛ o tigilama kan ni silamaya ye ni e yɛrɛ ye nɛɛmali kɛ a tigilama kan ni kan hɔrɔnyali o ye Zaidu bun Harisata de e k'i muso somina i kan i ka siran ala ɲɛ bilali kɛ koɲɛ la e bɛ fɛn dogo i nin na ni ala ye mubudi o bangalibaga ye e bɛ siran mɔgɔw ɲɛ ala dun ala de ka kan i ka siran an ɲɛ o tuma na ala kɛra bɛ siran mɔgɔw ɲɛ mun na ala kɛra tun bɛ ka mun de dogo a tun bɛ ka min dogo ala y'a fɔ a ye de k'a lafaamuya la k'aw muso in laban u filɛ ka muɲu ni sabali min kɛ ka sɔn jɔn in ma an bɛ laban ka u sara ni ɲuman ye ni sɔnna ala ye n'i y'a to ala ta la k'a to kira ta la ala fana b'i sago d'i ma diɲɛ lahara la u ka sara fɔlɔfɔlɔ bi kɛ an bɛ a di e yɛrɛ ma sabu u y'a di nɔ ŋaniya de ala kɛra ko n sɔmina o la nka ala kɛra ma sɔn ko fɔ bari wahi mana n'a ye sarahatan a ma sɔn ko fɔ a y'o de dogo n'o tɛ k'a fɔ a kanu bɛ dusukun na a bɛ ka jaraba la non non o kuma na o kɛlen sa ni Zayidu nana fɔ alakira ye cogo o cogo ɲɛ b'a la Zainabu bɛ k'a yɛrɛ fisaya ne ye koyi ni n y'a bila ci min na a tɛ sɔn musala foyi t'a bolo est ce que ne t'a bila alakira b'a fɔ ayi de i muso t'u bolo muso bila man ɲi i muso t'u bolo bon ala ko k'a kun man ka fɔ a k'a muso to a bolo sabu a t'i laban a bolo naam tuma min ni Zayidu ye sarali kɛ sahaba min tɔgɔ fɔra kuranɛ kɔnɔ n'a tɔgɔ ye o ye Zayidu ye tan minha kamini Zainabu la a mako la an ye a furu siri e la est ce que i tulo bɛ kuma fɔ cogo la a m'a fɔ ko tazawajita hane ayi a ko de ko zawajinaka tazawaja ani zuwija fɛn kelenw tɛ zuwija de o y'a d'a ma tazawaja o y'a ɲini ka furu mais alakira ma nin ɲini ka furu de ala de ye a di alakira ma voilà parce que ala ye fɛn min fɔ ko o ka dabila kuma fɔra de mais ka appliquer n'o ye tatbiqu ye o bɛna fɔlɔ jɔn de la o ye Muhammadu Rasulullah yɛrɛ de ye sallallahu alaihi wasallam tatbiqu bɛna fɔlɔ ale yɛrɛ de la n ye min fɔ n ko a kana waliden kɛ a denw yɛrɛ ye waliden n tɛ k'i yɛrɛ den fiyewu n y'o min fɔ n bɛna o dalilu de jira a la n bɛna aw appliquer a k'o baara kɛ o de ye e yɛrɛ ka i den muso furu naam bisimilayi yalasa kɔrɔn kana na kɛ limanajɔnw kan u den welelenw musow la ni den welelenw ye sarali kɛ kabini muso ninnu na magola n'u donna n'u ye ala ka ko kɛra baarakɛfɛn ye jalakibaa ka jalaki tɛ ala minɛ dɛ ayi naam a man kan nabi man kan kɔrɔn na
fenna ni ala y'o daga a ye ala ka laada la maaw la maa minnu tɛmɛna ka ko ninnu ɲɛ kami nabi ɲumanw la ala ka ko kɛra hakɛ maqdiya maqdura n'o ye kiirifɛn ye ala ka ko bɛ dantigɛlen don nam aka fadakala alaiha annabi sallallahu alaihi wasallam bi'aris ay wala aqrin wala sadaq ala yɛrɛ y'a d'a ma a banna banga wɛrɛ foyi t'a la ko wɛrɛ ma do fɛn la koyi ala kɛra sinɛ ka dɔ ka ten wa hadha min khususiyatihi allati lam yushariku fi ahad bil ijma ka muso furufɛn ko t'a la foyi t'a la i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye kira ka kɛrɛnkɛrɛn kɔ de wa kana tazawajuhu biha sanata 5 min hijra o y'a walima mata ba'dahu min zawjati ala kira a sotigi muso fɔlɔ min fatura o ye Zainabu de a fatura ni san 10 ka si to san 50 ani san 3 ale tun bɛ waso kira muso kan a b'a fɔ ko aw ka somɔgɔw y'aw di ala kira ma nka ala de ye ne d'a ma sankolo wolowula sanfɛ naam a tun b'a fɔ ala kira ma ko ne mɔkɛ ne mɔkɛ k'a bɛɛ kelen ye naam ayi ma da naam bismillahi الذين naam bismillahi ma minnu يبلغون رسالات الله n'olu bɛ ala ka cikanw lase يخشونه u bɛ siran an ye ويخشون أحدا u tɛ siran maa si ye إلا الله fo ala de وكفى a wasara بالله ni Allahu ta'ala ye حسيبا naam wa kafa billahi kɔlɔsilibaga ye ko ala wasara kɔlɔsilibaga ye ما كان محمد muhammadu ma kɛ أحد maa kelen si fa ye رجالكم kabini aw ka cɛkɔrɔbaw la ولكن ala kɛra denw sallallahu alaihi wasallam i k'a dɔn ko o ma balikuya a den ninnu ma balikuya awɔ silamɛw minnu bɛ yen nɔ n'olu ye baliku ye ko olu si wolofa tɛ ala kira ye sallallahu alaihi wasallam walakin ka رسول الله rasulallah a kɛra ala ka kira de ye muhammadu kɛra ala ka kira de ye wa khadama nabiyyin annabi mun dafalibaga nabi man sitna ala kira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam naam naam walakin rasulallah naam wa khadama nabiyyin ko ala kira sallallahu alaihi wasallam mandon bɛɛ lajɛlen fa de don o bɛɛ lajɛlen ba de ye a musow ye nka o ye bonya fanfɛla fa de ye nka min ye wololi fa ye ayi a den ninnu o fatura ka sɔrɔ o ma balikuya den 7 ɲɔgɔn kun bɛ ala kira bolo sallallahu alaihi wasallam cɛ ni musow la nka o bɛ fatura joona bisimilahi كان الله allahu taala kira عليما dɔnnikɛla ye كل شيء ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye ko nabi man tina ala kira kɔfɛ يا wa أيها a ye nin siri aw dusukun na silamɛya ka itikada to i kan ka maa fɛn min siri dusukun na nin y'a do ye i y'a faamu ala kira de ye kiraw laban ye ale de ye nabi ɲumanw laban ye kira tina ale kɔfɛ wa nabi ɲuman fana tina ale kɔfɛ ala tɛ maa si ci ala kira kɔfɛ ayi laysa fil imkani abda'u min makan min kɛra n'o ye kira ka cili ye a banna kira wɛrɛ tɛ ci ala kira kɔfɛ nabi ɲuman wɛrɛ fɛn foyi tɛna ala kira kɔfɛ